أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أنبي على تنو كبركة داي كنيما كسيني الله سبحانه وتعالى بلو أقوش على كراكا أناك سمونا كالصحابة وبي نوتي منك بوينو توبا missiribah أمبو بي فو دانتي فو لمنا kata siti mogo folo fo mogo laban ambe karamogo be fo ka kalandenw be fo question bila bagaw question jaabi bagaw qur'ana karamogo hadisa karamogo fiqh karamogo tawhid karamogo amba be fo biro mogo qasra folaw amba be fo dante foli mina no temena kaboye no ambe duwaw nyine aw bolo ka duwaw ke awi amba fo allah subhanahu wa ta'ala ka yafa amma anga juguman be aka nyuman bela jelen sabati anye aywa no temena ka boya kan liman yadi am aka nga liman yaw dafa ambe befo duwa temenen kofe ala kira bonaw shirifuni quraishu anga foli be katara afanama dante foli mina ala ka girijogo foni ka haminan ko be noya ka sababu nyuman ke anye hamidan ko be mogo la Allah subhanahu wa ta'ala de badon adogolena bangile ala ka beta dla min tay musoko de ka muso noya we mun tay che ko de ka che noya we mun tay den ko ka den noya we mun tay furu ko ka furu noya we mun tay donin ko ka doni di o ma nyuma mun tay bana ko ala ko keneya mun tay fengo fenye sugude gelera girjiko de man ya rabbi ala ka sabati ka dlan kanye ka dambela jilima anga tabagaw ambe duwo ke Allah subhanahu wa ta'ala ko hina ko qabran noro ka baradali no ya ube no temena ka boye no bi anga walanda be mun kan fannu ta'amul bayna zawjaini ibutasimi li zawjik komso e kan nosondia icheye nosondia ke icheye bi walanda imbe odeka nosondia icheye oba yira nosondia e femba de furu konnana furu nyogon nawi nyogon deli ola akachala obe nyogon famya ay nosondia farawere kunna ako al ibtisamatu unwanul alfa comme nyafo chogomina ako nosondia ye deli nyogonya tamashinye de nini mami deli lembe nyogona akachala ino de ben nosondia nyogon koro ikanu nyogon ife mogo ijanye mogo ibi nosondia ode koro faj'aliha ala shafatayka liyaraha zawjak kullama nazara ilayk kokmana keka nosondia ke idabulu tamashinye wati be edda kake innoso dialendo ibe yele musama soundike ko ina yirali ke ichela tuma ni che ifle akasro kibitento o de fenyuma bay nga enye kumunendo du kono aywa che fana nye kumunendo dio fana bina ketende de walla fiati do du kono abada no sondia be yoro hal nasro ko fenti awbulo ala ka fonisire ya kabbo abe hini awla ni fandoe aw yire ko ni bina nyogol li lafiya nye kumunte fo igla enye te kumu fo chemana chenna kamana bo chebena do du kono kasro ini tiri muso tumbe barla sisan ini wali cho tumbe yeleni aywa ka bulo ci nyogombolo sisan me chedo na du kono ka baya nye kumu aya nye sisi ote ko nyumai ibe no sondia ke mo were fe ibi yele mo were fe ngani chena na drebi nye kumu kasro cheta yin barajibe odila ode nyinindo ife fana okumana nye kumu ote mumina nyuma ka tamashinye cheni muso bela jelena ya famia ote tamashinye nyuma cheni muso bela jelena kinye wala ala kira jogo de kunyoye bafu ala kira makana basama munya li bagaba odi ala kira alayhi salatu wassalam abbe munya ke kosobe okumana ni mo mi tabulo koyi okoro yeddo ta ala kira jogola ya ala kira jogodota okumana be ala dili femuna
ala kan be so abama munyali fem badido ni mo kan ngake o temenen ko fe qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala kirako neman kisibama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ala kirako neman kisibe ama ako la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a ako islamu mu'minu aw kana jo fenyuma na de baranyuma manake chogo kana jo ala baranyuma kana jo ana wallahi abzaka ki aljina don sababu wa o chogo kelen no fana barajugu kana jo ala abzaka ki iga tasma don sababu ala kan kisi oma ya rabbi ala kira ko la taqiranna bil ma'ruf shay'a ki kana jo baranyuma foila yani ikana jo baranyuma keri la ka foko ninga dogo ako walau an talqa akhaka biwajhin talaq hal ni ayasoro kibi balma kumbe ni nyeda munya de ye i balma kumbe inyeda fonine ifari fonine o baraji ka boy baranyuma ndodi ko bayira mo mba nyekum afana pseka ala soso soro a balma koro ya famia ko kuma na baranyuma kana jo ala halla kera ki balma benin no sondiya de ye okoro baraji bala kana jo ala a baraji se ka mola do aljine kon kuma na ni eta machine nyuma ala kera be kan bla feminka cheni muso bedda makaka ola me fendo la kateme fenka bamana mba fo ko jes che kanyi sagala kateme baka kuma na muso awde kaka talanye joni aw furuche de kodo de i furuche de kodo i balmaw de kodo i sinju de kodo i nyebla uye i ka munya ko kumbe i baranyuma mbadi nabe muso la i riba don mo be riba don kibe ka nyuma ndeke su'ila zawjan ma afdala shay'a yas'iduka fi imra'atika wa yachedo nyinga ko chema ko yali mu fende be i musola no bi no sondiya kateme fembe kande munde be e musola no bi ki no sondiya kata i muso kanuma qal wajhuha mutahallilul basim ako wallahi femin kadine musola kateme fembe la jelenka odi ngam muso soro anyeda blalendo abi munya lela ode kadine kateme fembe la jelenka membi nyi musola koro nebe muso ye daiman abenindeke ako waruha murahatun yani anni fana lafiya lindo adiskun kasani wati be ne ka uyo ode kadi ne katema bela jilinka okumana ninche ale nyini ngaradi munde wi e musula mun kadi e oba yira ale muso kumbi tande afle ko defo weche were nyini ka tukuni wa qala al akhar weche were nyini nga ko kullama ta'ibi tazhabu indama satataqbalni zawji ako ne fleni ne be ne sengene tuma ni sengena ne ka senge be taga ni nye muso kumbe nyogonya ka soro abi yele munya na ni senge o senge be ne la ni dusukaso be ne la be taga ne ka muso ye abi yele munya na ni mano ye ka ba ay to shite ne la odro obenebo ama fo odro parce que o keli kan no ne bolo mais okorote ko fem fitindo de fem badido ibe muso doye uni walcho be baroke obu jangu tigeti nyogon tege obe yele kwa ka du kono ni chete wakati minanga ni chedo na ka ba fiye bosegi de ska do kuna okuna obu sigisa kunyekumo kasiki kono aba ni alama fara ekonika abekina afika bole ka buika sokono don sufe oti fenyu mayon muso oti la blanye fe abada nche besranye wallahi no yo fi mo beki nende obeki nende parce que obeki kala to ya defo eche bisra inye uteki ka nyuma fode obeki kala to ya defo parce que ebe chede ka marakon nana na fora ko aywa eche besirine wi nende ubeka yela kiti kalamari suno ma kalama babbe ibadon bela jilenka ngasra achedi nyamuso ya famia ni cheko ka minto koke ni cheko ka minke koke
nga e bisra inye oti to oduma de be minum be ko fi made inni unto be kinende to ikasra e chenye ode kan parce que ibi mambe ki mara ni srana onye kaba akachala i mara libi noya nga mambe ki mara etila mo fana be ko mara ba do ko ni fi la jon bi bosra dem bi blasra ola ati nyana bode okmana be la jilen ka ke hakili ba barakela yo be la jilen ka ke hakili barakela muso ni nyoroina kanato akafu maki iche besra inye sra iche nyode kan ode dakadi eni cheni deum be la jilena ya fami parce que ba ale de ka mara konnana ibe ale de ka mara konnana okmana be min fo awiye ode ni ay no sondi aka ci ko be kan nyokumo e mana ko ninge ni che kuma na ena o nyokumo tibba o datigi ndala tibba munyi mana fa ko de jatiski ay to che kasoka kuma fe ni mingi na manye to aka to kuma fo nga e mana fe njugu ke ko ti kuma fo o kuma ti fo e mana fe mingi du ko no fo be ga yele ka beni oye che ti bolo de ibe che de ka mara kon nana diminaw isonnaw ni bela jelenda makaka ala kan bi sobama ala kan nyaka di amma okmana wa qala thalith wiche sabana nyinka ako al-ibtisamatu al-mar'a li zawjiha nisfu as-sa'ada ako wallahi ibe kunandia atlanche ba donwa kunandia tamashinye tama atlanche ko ye imuso kake musoye musomi daiman abe munya anno son kadi ni che mi yo soro ko mana kiye kunandia atlanche soro ka dukono wa nisfu al-akhara fi rahatihi fil bayt ko pana ko tlanche do ko be ire kan lafiya la du kon nana ko ma le kunandiya tlaka ke fly ko tlakele o be muso kan ne son dia kelen pewdila ato be la jelen be du kon na kibara to la ibil lafiya min so de ka du kon na to bolore o mana tlanche odi nimba yira muso kan ka fam ya bake achela akanga fere be ka chebi lafiya chukomina naka yele munya naka donga boy naka fincha manya ka chela lafiya muso kan aketende ako asha sayyadun fakhir مع زوجته في السعادة والسرور وكان في عادة الزوج من عادة الزوج أن تودع زوجها في الصباح وهو ذاهب إلى عمله مبتسمة مستقبله أكو ننكرا تشيدو دي همنا فو صياد أبسكا كي مونيكيلا أبسكا كي دونزوي ولا أبسكا كي دونزوي أبسكا كي مونيكيلا باسكي نمبيلا جيلي متاسي كافندو دي ماكونا absaka ke donzoy absaka ke monikelay fantande do setai ala kunya gerjege muso nyumandola muso mintu hakili tolen bala kosobe abasa ko chaman la sabati ay ya famia chen aywa ani muso intora nyogonka obe kunandiyalla obe nosondiyalla obe farefoni na ukafuru konna ka soro foi tubolo me onilla fialene o kafurula o hakli sigilendo femin kaduye aywa o kam fantanyen konnala o bala sabati ka soro o ma ala soso ala ni o ka ben sababu parce que o kum ben no furduman ba ako wakana min ala zawji chenka musoen kan lada de kundu musoen lada de tumba bulu abta che blasra sogma fe abi fe kabo katara barakero ba ni chebina bo kataka moni kero la walma ka donzo kero la muso be bo kata blasra abebo kataka blasra na tarafana aywa ulama na seni chebina na na to ye dorabe abe bulka kumbe dipi bulunala kaka minala ka dona du konala okmana neba ifana ka keti ni chebe taka sugula sogma fe ataka barakero la sogma fe ataka kalanor la sogma fe akoy kaje fini manum boy ku do akana atato akasaki mini bulo ikabona ekenema ikata blasa nakadi ni bina bla ambransi akata ya famia tumado ikajoka atato le fakata tumu ya famia
k'i nisɔndiya k'a kunbɛn ka nisɔndiya k'a bilasira ni ala y'a kɛ wula fɛ n'a bɛ segin ka na tuguni o k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye sokɔnɔna furan k'a jɛ ka denmisɛnninw kɔ ka fini ɲuman k'u la ka dukɔnɔna kasa diya ka du kɛnɛ bɛɛ furan ka yɔrɔ bɛɛ bila prop o kumana i bɛ taga kunbɛn da la tuguni k'a ladon k'a ka minɛnw minɛ a la depuis da la k'u ladon walima n'a bɛ mobili la n'i ye mobili mankan mɛn dɔrɔn bɔ i k'a kunbɛn i ka ji soli i k'a d'a ma i k'a bisimila i ka to a kɛrɛfɛ cogo min ka d'a ye i k'o lasabati a ye furu ye nin de ye o wallahi muso bɛ yɛrɛ sɛgɛn fɛn caman na dɛ pɛrɛdu de don i taakun ye mun ye kipe o lamɛn ni kipe o la dɔrɔn i yɛrɛ b'a faamuya nka n'anw bɛ du kɔnɔ ni cɛ mankan bɔra ka ban hali n'a sɔrɔ a tun bɛ yɛlɛ minɛ a b'o tigɛ k'i dusu kasi k'a kɔnɔ so tɛ fura fo cɛ kana ka sigi du kɔnɔ o kumana a bɛ furan ta sa k'a bɛna so furan ka kusɛri kɛ cɛ la walima dumuni sigilen kɔfɛ a bɛna dumuni kɛ wagati na a bɛ furan ta kana jɔ c'est pas bon o kumana f'i k'i yɛrɛ kɛ muso de ye i ka musoya jogow ɲini i ka musoya walew ɲini i k'u la sabati i yɛrɛ la n'o kɛra a tɛ se mori kaso taga la a tɛ se doma kaso taga la wallahi cɛ bɛ k'i ta ye fɛn kelenw tɛ n'a faamuyara fɛn kelenw tɛ n'a faamuyara y'a faamuya n'a faamuyara kɔni bon sisan nɔ muso in ni cɛ in o tun b'o cogo la ni cɛ bɛ bɔ a bɛ taga cɛ bilasira fa ka tunu a la a bɛ jɔ k'a lajɛ a ta to cɛ n'a ka fantanya foyi t'a bolo mais an bi alhamdulillah se bɛɛ b'an ye ni cɛ bɛna wula fɛ a bɛ taga kunbɛn ka na k'a sigi ka ji soli ka d'a ma n'a sɔrɔ kɔli de ka d'a ye a bɛ taa ji bila ɲɛgɛn na a bɛ taa ko fɔlɔ n'a y'a ko a b'a ka finiw don a bɛna dumuni bila k'a sigi k'a digi fo ka taa lafiya fara parce que a bɔra baarayɔrɔ la ka sɛgɛn i y'a faamuya o kumana a bɛ taa cɛ kunbɛn tuguni a ko wa kana yuhibbu minha hazihi al-ibtisama ko wallahi ko cɛ in tun bɛ muso in ka nin ko in kanu cogo min na a tun bɛ nisɔndiya min kɛ ka cɛ in tun bɛ a kun bɛ farifoni min kɛ ka cɛ kunbɛn nin kun ka bon cɛ bolo kosɛbɛ nin kun ka di cɛ in ye kosɛbɛ akuma wakana wa yatlub minha an takuna mubtasimatun kullama araha fa laba yɛrɛ fo cɛ muso ye ne ka iye waati bɛ nisɔndiyalen don o ka di n ye kojugu a y'a ɲini muso yɛrɛ bolo k'a ka taga kɛ ten o kumana i yɛrɛ b'a dɔn fɛn minnu n'a ka di i cɛ n'a ma haramuya i n'a cɛ o kɛ a ye a tɛ foyi k'i la a dagalen don i ye wa n'i y'a kɛ fana yɛrɛ b'a baraji sɔrɔ mun ne t'a kɛ fa k'a ɲɛ yɛlɛma de a ka bɛn ni kow ye an kana bɛɛ kɛ ko nin ye tubabuya yɛrɛ tubabuya tɛ dɛ tubabu ye nin sɔrɔ silamɛw de la nin b'an ka kitabu kɔnɔ san 1000 kɔ o y'a sɔrɔ tubabu tɛ yen yɛrɛ hali n'a sɔrɔ u bɛ yen u ma diɲɛ yɛlɛ ya faamuya o kumana ala ka diinɛ f'an ka faamuya de an bɛ taga nɔrɔ fɛn dɔw la kili k'a sɔrɔ u tɛ ten dɛ wallahi a tɛ ten karamɔgɔ t'a ɲɛfɔ a ye de a tɛ ten ala ka laɲini tɛ foyi ye diinɛ la fo an yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn lafiya dugumakolo kan yan nɔ laɲini o de kira bɛɛ lajɛlen cira kana dugumakolo ka fɛn fila de kama qadasatullah wa karamatul insan kira bɛɛ cira nin de kama ka ala saniya ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma u bɛ min fara kan an yɛrɛ ka ɲɔgɔn lafiya wallahi ni dilankun bɛ ni cikun bɛ kiraw la nin de don o kumana f'an ka ɲɔgɔn faamuya de nin yɔrɔ ninnu na min ka kan hakɛ la o ka di o ma cɛ i muso ka hakɛ b'i kan na di muso i cɛ ka hakɛ b'i kan na di bangebagaw denw ka hakɛ min b'a kan na a y'a di bangebagaw ka hakɛ b'a kan na a y'a di i ka baarakɛla ka hakɛ b'i kan na di baarakɛla i ka patron ka hakɛ b'i kan na di nin dɔrɔn de don nin pewu de don ni k'i bɛ taa ɲini yɔrɔ i b'a jɛ ya faamuya o kumana f'an ka ɲɔgɔn lafiya de dugumakolo in kan an ka ɲɔgɔn lafiya yan de e ka bɔ ka taa kaburu dɔ na mɛn wallahi i b'a dɔn min bɛ yen nɔ ni k'i tɛ sabali yan ni k'i tɛ muɲu yan ni a tɛ kɛ na yan a tɛ kɛ ni ɲɔgɔnna caman de filɛ da kaburu kɔnɔ olu dɔw ka fanga ka bɔ i ta ye u ka nafolo ka ca i ta ye u ka sen ka bɔ i ta ye i bɛ taa min a ye taa dɔɔni
aw ka se ka ɲɔgɔn mara a ka se ka ɲɔgɔn faamuya furu kɔnɔna na foyi tɛ nin bɔ an bɛ ala deli ala k'an bɛ sababa falamma mata zawjiha cima min na cɛ nana fatu cɛ in fatulen ahaditullah muso ko k'ale lahidu da ala ma alla tabtasim li ahadin ba'da kana te ka nisɔndiya kɛ cɛ wɛrɛ fɛ bilen min cɛ in tɛ wa ashat hayatiha sa'imatu anil ibtisam kaya ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ lajɛlen k'a da denni na a kun tɛ kuma a t'i da don maa yɛrɛ ka baro la yɛrɛ kuma tɛ ka nisɔndiya kɛ mɔgɔ fɛ o kumana cɛ ta baraji dafalen b'a bolo o kumana an ka faamuya kɛ ala ka diinɛ in na n'an y'a faamuya wallahi nafa bɛ se an fɔlɔfɔlɔ de ma diɲɛ bɛ cogo min na an bɛɛ b'a kalama sugu gɛlɛyara i bɛ don baara o baara la bi a ka gɛlɛn ɲɛ t'a si la wa fɛn wɛrɛ tɛ dɛ an yɛrɛ ka junubu dɔrɔn pewu de don wallahi an ka junubu de don sinon ala b'a cogoya la a ma yɛlɛma a ka garijɛgɛ b'a cogoya la a ma yɛlɛma an ka junubu dɔrɔn de bɛ k'a ko bɛɛ feere k'an bolo n'an seginna ala ma hali sini nɛɛma bɛ bonya ka taga fɛ zahara al-fasadu fil barri wal bahr aramadenw y'a bɛɛ tiɲɛ sanfɛla tiɲɛna dugumakolo tiɲɛna baju tiɲɛna fɛn bɛɛ tiɲɛna jogow tɛ an bɛ ala deli ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛ kɛ an ye ala ka garijogo fɔnu ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya bi walanda min sɔrɔla an bolo suruɲana teliyala o de filɛ nin ye an bɛ hakɛto ɲini k'aw bɛɛ bolo an tun famana kana lini kan daruraw de kama wallahi ala b'a dɔn an bɛ cogo min na bi an bɛ ka walanda ninnu di cogo min na an bɛ k'an cɛsiri de pour que an ka se k'a kɛ o kumana a fana bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ ni duwawu ye ala kana an dɛsɛ an ye lahidu min ta aw ye ka fɔ an bɛ ala ka diinɛ lase aw ma an ka se k'a kɛ k'a faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma kuma min fɔra a ma fɔ aw kelen ye dɛ a fɔlen don n yɛrɛ fana ye n bɛ n yɛrɛ waaju k'aw fana waaju ala ka baara in kɛli nɔgɔya an bɛɛ ala ka yafa an ka junubu ma an yɛrɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na hadamaden i b'i cɛsiri i ka nafa de ka se ala ka danfɛnw ma hali ni kafiru don kana to i ka tɔɔrɔ ka se o ma lahara don i ka jɔ ala ɲɛkɔrɔ k'a sɔrɔ i ka nafa de sera ala ka jɔnw ma k'a sɔrɔ i ka tɔɔrɔ ma se o ma a ka ca la wallahi ala bɛ to o kama y'a faamuya i yafa mɔgɔw ma yafa o de k'i taabolo ye n ti yafa lahara don ni nin bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛnabɔ tile bɛ gɔ i la dɛ an ka yafa de fara an yɛrɛ kɔnɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na wallahi n'an yafara ɲɔgɔn ma ala bɛ hinɛ na foyi tɛ o de bɔ ni mɔgɔ min y'a k'i la yafa ma i ka ala yɛrɛ deli a ye fana hɛ wallahi ala deli a ye i juguyabaga i hasidi min b'i juguya min b'i contre la duwawu k'a ye a fɔ ala ka hɛrɛ k'a ye ala filɛ ka hɛrɛ min di e ma n'a bɛ k'i ɲɛngoya o nɔfɛ ni ala y'o ɲɔgɔnna k'a yɛrɛ a ma ban wa duwawu k'a ye ala ka hɛrɛ k'a fana a ka gɛlɛn dɛ wallahi fɛn kelenba de don mais ni o nin sera ka kɛ i mago bɛ jɛ diɲɛ ni lahara i jugu k'u to yen k'u layɛ ka yafa o ma ka tila ka duwawu k'u ye tuguni ala ka hɛrɛ k'u ye maa min tɛ fɛ i ka hɛrɛ sɔrɔ dɛ duwawu kɛ ala ka hɛrɛ d'a ma maa min bɛ fɛ i ka sa sisan duwawu kɛ ala k'a to a ka san 200 balo min bɛ fɛ i den ka sa sisan duwawu k'a ye a denw ka hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ k'a k'a ye o ka si sɔrɔ mɔgɔ min b'i contre la mɔgɔ min b'i juguya la mɔgɔ min tɛ fɛ k'i ye duwawu kɛ ala ka hɛrɛ k'a ye wallahi o tɔnɔ i denw i yɛrɛ a bɛɛ b'a si k'a la ala ka diinɛ faamuya komi an t'o walanda ka bi don wɛrɛ inshallah an bɛna kuma ninnu kan ala k'an bɛ sɔrɔ ala ka ɲɛ ka di an ma assalamu alaikum allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin